Bi ye arabado ye février kalo tile 18 san 2026 Bamako News TV jabaranin filɛlibagaw a ye aw bisimila an ka kunnafoni sentelimanw kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna kalo ko kibaruyaw bɔra ka bin surɔ k'a yira k'a fɔ ko kalo yira Gawukaw fɛ yen nɔ. N'a ma ɲɛ k'a fɔ ko kalo yira Gawukaw fɛ yen nɔ minnu ye awa kalo ko kibaruyaw dibaga ye an ka jamana kɔnɔ olu y'a yira k'a fɔ sunkalo daminɛna bi araba février kalo tile 18 san 2026 an ka Mali fan bɛɛ lajɛlen fɛ. An ka lakanabaa minnu bɛ yen nɔ n'o ye groupement de la sécurité routière ye minnu jantolen bɛ siraba ale lakanali la awa k'u ye wulikajɔba dɔ kɛ tarata don février kalo tile 17 san 2026 an ka ayiwa min ye pont sabanan ale sanfɛla la sabu kalo 6 de kɛra ka mɔgɔw ladi k'a fɔ ko min ye mototigiw n'u boliyɔrɔ mobilitigiw n'u boliyɔrɔ nka mototigi dɔw yɛrɛ de bɛ yen olu ka boliyɔrɔw u ti a sugandi f'u bɛ taa yɛlɛ bolimafɛn sen naani bɛ boli yɔrɔ min na awa min ye ladilikan kɔni dira kalo 6 nka a na kɛ mototigi dɔw yɛrɛ de ma se ka ni sariya ninnu labato min y'an ka lakanabaa ninnu olu kɔni ye wulikajɔba dɔ kɛ ni ayiwa taratadonya in na février kalo tile 17 san 2026 moto caman n'o ye bolimafɛn sen fila ye u ye caman de minɛ ka taa ni o ye. Min bɛ tali kɛ premier ministre ale ka yamaruyaw kɔnɔna la lajɛrɛ dɔ kɛra lajɛrɛ min ni a bɛ tali kɛ min bɛ cɛncɛn ka jamana 3 n'o ye AES ye olu ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu confédération olu ye ɲɔgɔn ye dɔ kɛ min bɛ tali kɛ a kɛra premier ministre ale ka yamaruyaw de kɔnɔna la a ka baarakɛyɔrɔ yɛrɛ la kununko tarata février kalo tile 17 san 2026. Halisa premier ministre ale ka ɲɔgɔnye hukumu kɔnɔna la n'o ye général division Abdulaye Mayiga ye ale ye union européenne ka u ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen bisimila kununko tarata février kalo tile 17 san 2026 o ciden kɛrɛnkɛrɛnnen min filɛ nin ye a nana ka na awa kibaruya minnu di o ye union européenne ale kɛlen bɛ ka ayiwa fɛɛrɛ kuraw ni baara minnu awa sigi sen kan walasa ayiwa Sahel jamana olu bɛ se ka awa lafiya sɔrɔ cogoya min na ani baaraɲɔgɔnya bɛ se ka sabati halisa union européenne ani Sahel jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ cogoya min na a nana ka na dantigɛli kɛ o de kan. An ka bulonba ɲɛmaa n'o ye Maliki Jawo ye ale ye maaba 2 ɲɔgɔnna bisimila minnu bɛɛ lajɛlen ye lasigidenw ye anw fɛ yan nɔ walasa baara minnu bɛ Mali ni awa o jamana ninnu ni ɲɔgɔn cɛ u bɛ se ka yiriwa ka taa fɛ cogoya min na a ye lasigiden fɔlɔ min bisimila o hukumu kɔnɔ o de ye Chinois ka lasigiden n'o ye awa Li Ziyangi ye fo ka taga se awa Iran olu fana ka lasigiden min bɛ anw fɛ yan nɔ n'o tɔgɔ ye ko Mamudu Kani Yohababu a ye o fana bisimila ninnu bɛɛ lajɛlen ani ninnu ye hakilina falen falen minnu kɛ a bɛ taa jamana 2 ni ɲɔgɔn cɛ kow bɛ se ka ɲɛ ka taa fɛ cogoya min na laɲiniw ka se ka sabati hɛrɛ ka se ka sɔrɔ ayiwa baaraw la baara minnu n'olu bɛ jamana 2 ninnu awa ni Mali ni ɲɔgɔn cɛ nin kɛra tarata don février kalo tile 17 san 2026 anw yɛrɛ ka jamana bulonba ɲɛmayaso la. An ka jamana cakɛda min bɛ yen nɔ ani ale ka baara ɲɛsinnen bɛ ɲɛnaminimafɛnw olu minɛli ma awa ko min bɛ tali kɛ février kalo tile 16 san 2026 in na min ye ayiwa ɲɛnaminimafɛn tɔni 43 ɲɔgɔn na n'o ye furakuluw ye minnu dilancogo man ɲi olu kɔni jenina jo gari la Kati ale mara kɔnɔna la ne de bɛ dan sigi bi an ka kunnafoni sentelimanw na aw ni ce aw ka ɲɛmadali ani aw ka kulomajɔw la aw k'an bɛn don n'a nataw la.